Amagona lamini e chefara muso ka demise ani mabakoro Amadu El Konare ambe bela jele fo ka bela jele walenyuman don ni yan sigile kunafoni balan ale kanela tali kunafoni balan ye jwa kun kono chien duru ntene ninga tabla jumala Amadu El Konare donzo bena kungota fando duguma je ka ban on be boli daliba dali ninga kunna ni sijo belele banka alamuta bamunu be nulu ye magwanke Amadu El Konare amandadu luka magwana on tita kena konnala on tay lakaliliye madola abija doye madola abigoya doye amana ka fon fanye on je kunafoni barake bayi Amadu El Konare minye kunafoni lawye ambu foku walenyuman don mamunu fana buka fiye tulukala munumunu ka blana ambu bela jele fo ka sigida konnala okuma mba fo sa biso manana bara tabulo fle bara inteke masaba bara ko nege karafe jurube ejibi jakte bolo eni nebe ni studio belele bayin kono no ye studio Cherno Ahmed Jamye studio Sumalimba ekotokodi Boaja mate uti bashi ya fote into duguma je ame yansegere kuma bamono ma fo kamiba nyema trovle kuma ema bla romina o ene fana dan ngogori egote awo okuma manyi ni jibi fe aka bolo yelema c'est ça Jekafo kaka firfon la kodo Boaja mate ni mami yika sundiga sigin dole ku shi kongona ko bi koro bala chugo be dibi Amadu El Konare ne ben tigedo Mali tribune no fasiriba no ye e Kureshi Sise Kureshi ako angata Kenedugo sibiri temene Amadu El Konare minye section sigaso kuye ukanyema kura sugandi fasiriba ko ako e politiki bara wulilembe anga jamana enkono ni ye politiki mawlu laje Amadu El Konare jerajakulun sigi kunte dowre o de fanga nyini ye ako e fanga be nyini ni labenye laben ko ni ambe domuna ko bi belajele wulilen bi son fasiriba ko ako ni ya laje esikaso ka wulila kujo minye e deleke ma kemefla anima bisaba ma munu be nu yamara la ukase ku bolo dingoni nyeshu ka nyema kurama Amadu El Konare o kera ma minye o de ye adema yere tondin korodo ye no ye adama numpono jara ye adama numpono jara ministry koro ay ministry akadi o mena wati temenu na ko aywa fasiriba ko Amadu El Konare minye adama numpono jara ako dunante sigaso ni ma min dona sigaso ninga nyingali ke numpono jara la Amadu El Konare bolo ngoni be nyesha ka soma ako mado ma min to bolendo ato mabo gwanzan aka wuliga jonna ka kewale nyuma fasiriba ko o dinga Amadu El Konare no de wulilin be politiki barala o kuma minye aka kunglena o ti dore ye o de adema PG ako abe dugumuna bi ninga meria boloda ye o de kuruma ye ako kuruma asigi furandama meria la kana bla bila Amadu El Konare jamana ka ministru jamana ka furuba baraw ninga ta bla lasigide ambassadeur la tani mamunu ye ko di dagoshi ka bonkosobe fasiriba ko ni ya laje dungo do yela makuraw de be fasiriba ko minye jonjon chama ayo soro minye aka akilina nyuma ni wulika joye meria baraw la ako fenema teme ka boy dugu do be ko fo no be kuruma marabolo la Amadu El Konare ambe domuna ko bi kurame ka do dugula fu falaki fasiriba ko ako minye sene koy kata bla minye dugudom yere ka kin lawye demison kata bla makorobaw la furakali sirabo la ninga tabla dunga fala ako aya junior fili ni bela jelena kabako fasiriba ko bolo dingoni taraka nyeshi mamina ko dunante bolo dingoni taraka nyeshi mamina ko anaka kan sabu aya nyini uyata ninga ku ka section sigaso onyemai sanduru barababulo Amadu El Konare ale ko ni sigile aya yira ka fo adema PG okuma ko jeraja kulubele bado abe min fo dugudon ye o de faso de nyama baray uku bolo di nyogoma sabu kuko ma perembasa be do awo fe Amadu El Konare adema PG ton korobele baye ton mimbe kabine alebe école dian la Amadu El Konare ko ton tun kada le foka damateme okuma yoro mun tali kadi mai ni chiren ko be ki mo bashi wa fasriba ko Amadu El Konare ale kana yere soro ton kelen konna la okuma ko dore tale bolo ni son dia ko alebe se ka fon ko ton kono Amadu El Konare ko tina qualifio fasriba ko minye demson fene ka biro sigira o nyema kera Mohamed Bamba ye minye adema PG sigaso section a nyema kura aya yira ka fo luka sigilit na ke gwanzan ko minye adema PG ka kongrabele ba o mimna le dona na tawla Bamako ya okuma minye sigaso ko ye uluko ko fo luka wuli ku jonu nyema fasriba ko mami mbe amedomu na ko bi okuma ibay ka fo ni o ko ne professeur Chemago Sangare Amadu El Konare ibay ka fo o joro de adama numpono jarabodi no fe anyini baw ka chane Chemago Singoro frawa
a ɲinibaaw ka ca ne. A ka ca. Amadu Alikonare. Ne. Fasiriba ko. A ko di. A ko hakilina ni dɔnniya minnu b'a la. O tuma min ye adama ye ka nunjuru minɛ san 5 kɔnɔna la. A ko a bɛ se ka kɛ sabu Sikasokaw ye danaya mun d'a kan. A tɔ tora Bamakɔkaw ka danaya fana kurakuraya. Tiɲɛ. Fasiriba ko. A ko di. Politiki baara ye ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ. Fiyewu. Min bɛ se min na o bɛ s'o la. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli don. Bois Jabate min ye kunkolo 3 bafula kelen. Bafula laban na fara fɔ. Kunnafoni sɛbɛn ye référence di Mali. I k'a dɔn awa Boubacar Jara ale ye sɛbɛn kɛ. Boubacar Jara ko politique gafe ba kɔnɔ ni ma ɲa ko diden maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni bureau kura sigi la min ye RPM gesedala ma hakaja jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka tɔ RPM a Bois Jabate olu fana bɛ kumaba fɔ la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye tɔ ɲɛmaa min bɛ bi n'o ye docteur Boubacar Tereta ko Tereta ko ni ɲɛ i k'a dɔn i kana bila k'a ko min ye Mali kalafili fɛn o fɛn bɛ k'a daminɛ duguma fɔ ka se sanfɛ ko RPM tɛna bala ni dunu ta maa ko bilen i k'a dɔn u yɛrɛ na cɛbɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko waati kelen la tɔ b'a la ka farafara gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ min ye i k'a dɔn minisiri ɲɛmakɔrɔ Abdoulaye Idrissa Maïga ko ale kɔni fana wulila kɛlɛw ni ka ni jɔ politique bangun kan cancalaw sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko kabi min ye fanga dafirila i k'a dɔn uti kalo tile 18 sa 2020 k'a ta o don la ka bila bila RPM ɲɛmaaba n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ha ka jan ni Mali jamana ɲɛmakɔrɔ don ko gɛlɛyaba caman tun bɛ a ka tɔ kɔnɔna la maa caman y'a jira k'a fɔ ka kɛ n'o kɛwalew ye i bɛ ka fanga dafirilen min filɛ nin ye ko RPM ko a na kɛ i k'a dɔn tɔma lankolon ye tɔ min bɛ yen n'a na kolokolo maga ka bon n'a sɛbɛko ye n'o ye bariko lankolon ye sɛbɛnnikɛla ko nka min ye tɔ ɲɛmaa min bɛ yen bi n'o ye docteur Boubacar Tereta ale kɔni b'a fɛ ni k'i k'a kɔrɔta ka cɛsiri ni wulikajɔ sigi sen kan waasa i k'a dɔn maaw ka fɔlen u kana jɔ RPM la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la nin tɔ min ko fɔtɔ filɛ nin ye ni i bɛ k'a ka tɔ don a yɛrɛ k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Bois Jabate gɛlɛya a kologurila sabula waati min na Ibrahim Boubacar Keita fanga bɛ dafiri a ma dogo maa na k'a fɔ bɛnbaliya kule parti kolomajɛ an bɛ ɲɔgɔn kan nk'an man di k'a bɔ dogo la k'a da kɛnɛ kan k'a ye k'a fɔ RPM tɔndenw u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn dɛgɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ni tɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya bafila b'olu kun na olu yɛrɛ dama filila ɲɔgɔn ka cɛ ma yɔrɔ caman min kɛra sababu ye ni ka bisibaza caman don tɔ kɔnɔ i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla o b'a fɔ cogo min na nka ko Boubacar Tereta badabada Tereta ale min ye magwa sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin tɔngo fɔta in na k'ale kɔni ye k'a kɔrɔta kura ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi RPM ni kura de bɛna don a la wa i k'a dɔn a ka galeya n'o ye parti politiques bɛɛ lajɛlen cɛ la ka se ka kɛ jɔyɔrɔ la gale ye k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka to a nɔ la wa u ti ɲa cɛsiri ani wulikajɔ kɔ ko maa caman ɲɛna RPM ko a bɛ kɛ cogo min na Boubacar Tereta ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ i k'a dɔn bolokɔni sina yɔrɔ min na tile ale kana bɔ yen a ko u ka kow la belebele dɔ ye jumɛn ye bi Bois Jabate alafili fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ kɛ transition in kɔfɛ k'a daminɛ i k'a dɔn duguma fɔ sanfɛ RPM yɛrɛ ka n'i jɔ cancalaw wa a yɛrɛ k'a ka cɛbɔ bɔ a tɛ taa i k'a dɔn bala ni dunu ta maa nɔfɛ o yɛrɛ b'u ka cɛbɔ di a bɛɛ lajɛlen la wa n'u taara élection fɛn o fɛn na Tereta ka fɔ la hakilina ye kelen de ye ka se ka wuli k'u jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye waasa sebaaya o bɛ se ka sabati cogo min na nka sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ kabi i k'a dɔn coup d'état kɔni kɛra n'o ye fanga dafiri ye siga belebele de bɛ maa caman dusukun na ka ɲɛsin nin tɔngo fɔta in ma sabula n'i ye tɔ in ta k'a lajɛ a tɔndenw yɛrɛ bɛ farafarali bɛnbaliya kule i k'a dɔn ani ɲɛjugu bɔ ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn senkɔrɔ fura o de fanga ka bon tɔ in kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ Tereta bɛ cɛsiriw la kumabaw b'a la ka fɔ min ye balinako ye tile filanin na minisiri ɲɛmakɔrɔ min bɛ yen tɔ cɔ a la n'o ye i k'a dɔn Abdoulaye Idrissa Maïga ale fana poyila kokura ale nana i k'a dɔn jɛrɛ jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ yen n'a y'o sigi a yɛrɛ cɔ a la sɛbɛnnikɛla ko mun ne bɛ Abdoulaye Idrissa Maïga kɔnɔ a ko gɛlɛya minnu bɛ tɔ kɔnɔ kabi waati jan Abdoulaye Idrissa ni tɔnden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko a man ka bali maa na bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn Abdoulaye Idrissa kuntilenna ye fɛn min ye a ko a ye kanubaatɔ min sigi nin ye n'a y'o yɛlɛma k'o kɛ i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔnba ye Bois Jabate k'a bɛna kɛ sababu ye ka RPM da kolonci ni k'a filenkolonci sabula min ye maliden caman de bɛ yen n'olu ye RPM kadiribaw ye olu ni nin cɛ in bɛnnen don wa bonya ni karama b'u cɛ dɔw sigilen don Abdoulaye Idrissa Maïga k'a fɔ ko heyi a ka wele da dɔrɔn u ka boli biribiri ni ka n'u jɔ a kɔfɛ cancalaw i k'a dɔn k'o kɔni de bɛna kɛ RPM kɔnɔ jɛkulu in bɛ n'a y'a sigi n'a cɔ a ko un Mali d'avenir a ko don n'a nataw la a de bɛna kɛ sababu ye ni ka RPM senkɔrɔ fura kosɛbɛ i n'a fɔ jatew b'a la ka jira cogo min na politiki bangun tigilamaw fɛ a ko a ma dogo maa na k'a fɔ ɲɛmaaba caman bɛ Tereta min ye Musa Temineu ani maa caman wɛrɛ gɛlɛyakisɛ bilen bɛ tɔ kɔnɔ o tuma min ye ko bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi Bois Jabate i k'a dɔn Ala de bɛ fara RPM kan n'o tɛ k'a fɔ de ko RPM bɛ ka taa bolo min kan ko tɔ in bɛna i jɔ a ka jɔyɔrɔ galeya la sɛbɛnnikɛla ko a siga bɛ maa caman na
ko ni wa me doni mina iko bi anglais ba fo mi ma wait and see anga sigi ka mo fle amatige dawo dala do nata olu no sementia anye kuna foni fle anyi mimbo relance di Mali kono aka bido bolila Amadou El Konare nyosuzulo mono kamangorola dugo nyogona nyote jefio nebe ntiga dongo kura l'indépendant fasiriba no ye Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara ako angata yanfoila Amadou El Konare far anka wuli no ye Modibo Sidibé kale taraka min koni aka parti ka lancement rentrée politique Amadou El Konare kataro baro boloda fasiriba ko ako ni ya lajɛ parti politique bɛɛ lajɛlen kɔni wulilɛmɛ k'i jɔ Amadou El Konare min y'u ka rentrée politique ko ye sabu ti dɔwɛrɛ hakilina ni kungilenna mun b'u la ni ka to da dugudenw tulo kan fasiriba ko Amadou El Konare nin kɛra ko belebeleba ye a ko n'i ye yanfoyila lajɛ o ye ɲɛma yɛrɛ n'o ye Sidibé ye Amadou El Konare ba ye k'a fɔ jamaw kɔni bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni kana ka wele jaabi sabu n'i ye maaw wele n'i ma fɛn d'u ma i bɛ fɛn f'u ye Modibo Sidibé a ko min kɔni yanfoyilakaw ye n'a y'u wele su n'a y'u wele tile Amadou El Konare o bɛ taa min ye wele jaabi fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ale yɛrɛ ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye bɛɛ fanga n'o ye démocratie ni ka nin kura fiya la an ka faso Mali kɔnɔna la a ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o tasira ye fasiriba ko a ko min ye jamana marayɔrɔ 11 bɛɛ lajɛlen Amadou El Konare wele bilala far an ka wuli a tɔndenw ma u ye wele jaabi ni kana ɲɔgɔn sɔrɔ yanfoyila kari tɛmɛnen Amadou El Konare sigiyɔrɔ ni jɔyɔrɔ kɔni o dɛsɛra fasiriba ko wele bilala maa minnu ma Amadou El Konare bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw fɔ kuma bɔra ka bin n'o ye parti ale kunkanko ye maa minnu tun bɛ n'o ye délégué a bɛ t'i jɔ maa 400 fo maa 500 bɔɲɔngo la min ye o délégué ye Amadou El Konare u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn fɛn b'u u kunu kan cɛ o tuma u n'u da don a bɛɛ lajɛlen la o ti dɔwɛrɛ ye o de ye an bɛ camancɛ fanga min na Amadou El Konare hakilina ni taabolo mun bɛ olu la ni k'o ɲɛfɔ ka ɲɛma ye fasiriba ko Amadou El Konare min ye o camancɛ fanga ye i b'a ye k'a fɔ u ka hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin u ma o camancɛ fanga gɛlɛya jumɛn b'o kɔnɔna la o camancɛ fanga o gɛlɛyaw bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo min na u y'u da don nin bɛɛ la fasiriba ko kumaw taara ka maa min sɛgɛrɛ n'o de ye parti yɛrɛ ɲɛmaaba Modibo Sidibé Mande Sidibé ale dɔgɔnin fasiriba ko ala ma ɲinana Mande Sidibé la Amadou El Konare cɛ dumanba muɲulen don a sabalilen don ani sa bɛ don k'a da dingɛ kelen kɔnɔ Mande Sidibé ni Mande fɔra a bɛ hakili jigin dɔ la o de ye Denba Sidibé a bɛ Senu o ye Mande dɔgɔnin ye Denba Sidibé Mande ye bonya belebele k'a ye a da yɛlɛ ko ta ni Mande tɔgɔ fɔra yɔrɔ dɔ la a bɛ ji da sɛnɛ kan o ye badenya bɛɛ de ye ni nin fɔra o de ka ɲi adamaden i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i ka diɲɛnatigɛ ni ka bɔ n'i ka saya cɛ maa min ma se ka bɛn badenw cɛ la o maa na o bɛ jamanadenw bɛn cogo di a ka gɛlɛn Amadou El Konare a dɔgɔnin n'o ye Modibo Sidibé Modibo Sidibé fana sen danbɛ kɔrɔkɛ sen da yɔrɔ la Amadou El Konare min ye Mande ale ka yɛlɛmisɛnninw ka ca nka Modibo Amadou El Konare k'o ka yɛlɛmisɛnninw man ca dɛ o ye bɛɛ lajɛlen n'i taabolo ye jango polisiya formation Amadou El Konare min ye kwa ye janga woloki yɛlɛ Amadou El Konare u b'o tigɛ ka bɔ i la formation kɛyɔrɔ la Modibo Sidibé ale ta bɛ bila o minɛn kɔnɔ nka o n'a ta o ta min ye n'a y'a ɲin bɔ ko yɛlɛ bɛnnen b'a la ale tɛ fɛ a k'a ɲin datugu fasiriba ko Amadou El Konare Modibo Sidibé a n'a ka gulokiba a ye kuma ta jama ɲɛna a ko min ye musolakaw ye ka ba don olu ka fanga ɲini na Amadou El Konare ko tun y'a ka wuli ka jɔ ye u bɛ ka baara min kɛ marabolo kɔnɔ n'o yanfoyila o tuma ko kɔrɔmasuru ko muso dɔw maire bi fasiriba ko Amadou El Konare o tuma min kɔni a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen a ko tuguni min ye hali bi ka conseil musolakaw caya kosɛbɛ Amadou El Konare min ye far an ka wuli Amadou El Konare ka nin kɔrɔsiyɛn an ka jamana fantan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fasiriba ko a ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen a tɛ fɛ k'o mɛn a tulo la bilen fasiriba ko maa kura minnu bɔra tɔn wɛrɛ la ni kana min ye far an ka wuli kɔnɔna la u y'olu fana bisimila ni k'olu lamɛn hakilina mun bɛ olu la Amadou El Konare olu fana y'u dantigɛ ni o ye o ti dɔwɛrɛ ye min ye far an ka wuli ye parti mun don k'a banbannen bɛ kosɛbɛ parti politique ka hakilinaw ye fɛn mun ye an ka faso Mali kɔnɔna la o tuma k'u bɛɛ lajɛlen bɛ far an ka wuli la k'olu b'a ko fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Modibo mana olu bila yɔrɔ yɔrɔ la Amadou El Konare k'olu bɛ taa o taasira kelen kan min ye tɔn ye musow ka ɲɛma n'o ye madame Mayiga Jali Basi ye Amadou El Konare ale fana ye muso ŋana belebeleba ye a kɛrɛfɛ min bɛ a bilasira min na ka hakilinaw bɛ ɲɔgɔn na Amadou El Konare ni Mali bɛ se k'i jigi ta k'a da kan kosɛbɛ a ko Modibo Sidibé a banbannen bɛ kosɛbɛ maaw la maa minnu bɛ bi ni jamana bolomadaw don
fasiriba ko min yi far an ka wuli ye Amadu Eli Konate k'u ma sigi ten gansan dɛ u sigira de ni ka taa Kuluba ni ka kɛ jamana kuntigi ye o kɔrɔmasuru ye mun ye min ye Yanfuyila ka den dɔ ye Amadu Eli Konate camancɛ fanga ɲɛmaw kan ka baara minnu kɛ o de ye jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na Amadu Eli Konate joona joona n'o ye lakana ye o tuma u man ka da ka sunɔgɔ abada ni lakana ma sabati malidenw ye u sigi kun dɔw ye u kalenkan dɔw ye fasiriba ko fɛrɛ ni dabali caman b'a bolo Mali ka basigi kɔnɔna la a ko malidenw ma n'u bolodengɔni ɲɛsin a mɔ kalafili nata ni k'a kɛ Mali président ye a ko malidenw mago bɛ fɛn fɛn na ko ni Ala ni kira sɔnna ma k'a b'a sara Ala la a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayɔn Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate mɛ min kɔni dɔn Modibo Sidibe la o ye su ani tile kuma 2 bɛ a bɛ yaala ni nin de ye o jumɛn le renouveau la refondation a ti kuma ka ban n'a ma nin kuma 2 fɔ awɔ wa Modibo cɛ dɔ don jamana in kɔnɔ dɛ a kuma i bolo don Jabate kunnafoni sɛbɛ le pays Mamadu Jara ale ye sɛbɛn kɛ Mamadu ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ko dɔ bɛ a man ni maa nɔ nka ni jamana ɲɛmaw ko a bɛ kɛ a na kɛ min ye i k'a dɔn zone aéroportière i k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw ko k'u sigilen don jamana faamaw ko u tɛ sariya kɔnɔ i k'a dɔn ko a cili baaraw daminɛna wa kibaruyaw jirala k'a fɔ a kun jɔra wa ko a bɛna wuli tuguni bataki dɔw bɔra kabi kunu ni kunnasini minnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u ka sow kun cira wa a tɔ bɛ hali bi n'a ka bi n'olu bɛ pankuru jigin kɛnɛ kan i k'a dɔn k'olu bɛna ci kura ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni sɔmi kɛlen don n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don sigida kofɔtaw ma n'olu ka kan ka ci i k'a dɔn k'u ye kuma da dɔ sɔrɔ nin joaku laban ninnu na sabula kɛnɛ belebeleba dɔ sigira palais de la culture la Jabate min na u kɔni taara u da sago ani hakilina ni bagabaga kan min b'u fɛ ani u bɛn'u jɔ u kɛlɛkɛ bolo min kan sɛbɛnnikɛla ko u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko jɛkulu min bɛ yen n'u ko a ma ko i k'a dɔn plateforme des habitants de la zone aéroportière maa minnu bɛ yen ni anw sigiyɔrɔ bɛnnen don pankuruji kɛnɛ fiyɛfiyɛ ma anw faralen don ɲɔgɔn kan anw kɛn bɛ jɛkulu ye olu ka kuma lasela de Coa ko Bouakari Sidiki Konta a ko ale ye kuma ta a ye kuma ta yɔrɔ min na Jabate i k'a dɔn o y'a sɔrɔ maaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ mɛn fugulabilenw gulokibilenw misɔrɔbilenw ani k'a dɔn bololajalabilenw fɛn bɛɛ lajɛlen bilen an bɛ kiri ni woyɔ balaw i k'a dɔn o kɛnɛ yɛrɛ de kan sa i k'a dɔn o kɔni sigira ni o kuma k'a de sɛbɛnnikɛla k'u ye kuma min fɔ o de filɛ nin ye a ko min ye sigida minnu bɛ yen ni olu kɔni bolokɔni sin bɛ olu la sigida 11 bɔɲanko min bɛ i k'a dɔn Senu a n'a Nɔgandugu la k'a daminɛ Kalabankɔrɔ ka tɛmɛ Sirakɔrɔ Falajɛ Ɲamakɔrɔ Gɔna Misala Kurale Banangabugu ka taa se i k'a dɔn Tabakɔrɔ ani Kalabankura fɔ Senu fa dɔ Jabate ninnu ye sigida lahawtabaw de ye n'i fɔra aéroport kɛnɛ fiyɛfiyɛ hakɛ a ka jate minɛ a ɲɛma i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu so a tilankɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yaara ni k'a kɛ duguma po sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o jɛkulu minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka kɔn ka nin ko kunbɛn i k'a dɔn u ye dusumakasaya k'a fɔ u ko i k'a dɔn min ye pankuru jiginyɔrɔ kɛnɛ gwɛlɛya kabi sa 1995 k'a ta o la kana bila janvier kalo le 14 min ye sa 2021 a ko i k'a dɔn dabu ye sunatu ye ko kun madara nka a tun wulila kokura transition in kɔnɔ min kɛn bɛ gɛlɛyaba ye u kan u y'a yira k'a fɔ olu ka dusumakasaya n'a ti k'a tɛ se ka fɔ ka ban a ko min ye minɛn yɛrɛ ma ale de bɛ kɔnɔdimitɔ dɔ sɛbɛ ye a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye malidenw ye a ko u b'a yira bɛɛ lajɛrɛlen tulo kan k'a fɔ olu dusumakasalen don bi u dusumakasalen don sini wa k'u ye nin jɛrɛ min sigi jɛrɛ in k'u ye gwɛlɛya min bɛ u kan n'u ka donna nataw hakilina ye fɛn min ye Jabate k'o ta k'o yira jamana faamaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɛɛ k'a dɔn degun min bɛ olu kan ani u ka wulikajɔw bɛna ta fɛn min na u ko sigida 11 minnu bɛ yen Jabate i k'a dɔn u si tɛna jɛn ni a ye k'a fɔ olu ka sow ko a bɛna yaara ni k'a da duguma a ko maliden maa 2,200,000 bɔɲanko i k'a dɔn olu de kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na wa i k'a dɔn olu ka sow cili bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ kɛnɛmamaw ye lɔgɔlisow cira mandarasaw cira kɛnɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni bato kɛnɛw don n'a bɛ nin yɔrɔ kofɔtaw la u y'a bɛɛ lajɛlen yaara ni k'a ci o tuma a tɔ mun bɛ sigidaw la n'u ko baara bɛna mɔnɔbɔ ye ko fɔ olu su n'o tɛ k'a tɛna kɛ u y'o ɲininkali tɔ min sigi u yɛrɛ la u ye kuma min fɔ i b'o dɔn wa Jabate u ko i k'a dɔn jamana faamaw bɛ ka pankuru jigi kɛnɛ ko min fɔ i k'a dɔn ko pankuru jigiyɔrɔ de taara nin sigida ninnu sɔrɔ ye n'o tɛ ko nin sigida k'a fɔ de ko sigida maa ninnu taar'u sigi pankuru fiyɛfɛ kɛnɛ kan k'o de ye kalo finma tigɛlen ye an bɛ don min na i ko bi a ko sigida 11 min bɛ yen n'u y'a ko fɔ a ko pankuru jigin hakili jiginna jamana ɲɛmaakɔrɔ Modibo Keyita waati min na ale tun bɛ Mali marali la
ale de taara se yen dugutigilakaw ma awa ko ka fɛrɛ kɛ ka kɛnɛ di u ma u bɛna pankuru jiginyɔrɔ kɛ kɛnɛ min ye wa k'a ɲinina ni woro de ye dɛ i k'a dɔn u ma dɔrɔmɛ di a ma feere wa a ma di u ma koda ye a kɔni de kalifaraw la u ka se ka pankuru jiginyɔrɔ kɛ a la wa Jabate i k'a dɔn san 300 a n'a kunkan fɛ duguw sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na ko pankuru ko ye ko kura ye o ko kɔnɔna la tilebaguni fɛ ka wuli k'a fɔ de ko yɔrɔw bɛna yaara ni olu da k'o sigida dugukolo ɲinina sigida den mun na k'a fɔ olu nal'u sigi pankuru sigi kɛnɛ kan jɔn ko ala k'o ye kuma ye olu ma fɛn faamu min na u ko an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn Usumani Sherifu Madani Haidara ale de kɔni kɛra sababu ye don n'a dugujɛ k'u bolo da u dusu la u kana kɛlɛ kɛ u kana bala wuli wa ko hali bi n'a ka bi k'u b'o muɲu de kɔnɔ koyi ko n'u ko u bɛ wuli diɲɛ don o don Jabate k'a ti dogo maliden si la a ko maa hakɛ min bɛ yen n'o bɛ i k'a dɔn palais kɔnɔ maa ba yirika a ko wa nin t'a bɛɛ ye dɛ ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin jigida 11 maa bɛɛ lajɛlen bɔra don min Jabate k'u ti yɔrɔ si ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ mɛlɛku ni y'u ka bagabagalikaw ɲɛ u ye mun dɔrɔn ka fɔ maa dɔw y'a jira kibaruya di sɛbɛn dɔw kɔnɔ k'u ko n'a ko wulila zen na i k'a dɔn ko pankuru jiginyɔrɔ ninnu na mobiliba minnu bɛ taa yɔrɔw ci n'o ye mansinbaw ye k'u na tasuma don o la nin bɛɛ lajɛlen dusumakasakaw ye mun b'a la k'a fɔ ko ninnu na u k'u bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ bi o ye i k'a dɔn minnu ka yɔrɔ cira walima n'a bɛna bɔsiw la u k'u bila hokumu ɲuman kɔnɔ i k'a dɔn k'u mago b'o dɔrɔn de la bi n'o tɛ kuma dumani fɛn o fɛn min fɔ n'o ye bɛɛ ani kelenya ye olu da tɛ bɛnko la bi u da tɛ bɛnko la sini sabula jamana faamaw bɛ ka min olu la k'o tɛ bɛɛ kuma ye n'i b'a fɛ ka maaw dusu salo ni ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na ka taa maaw ka yɔrɔ jɔlen ci ni ka yaara olu ka fɔ la k'o tɛ bɛɛ sira taama kan ye sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni kɛlen don gosolen sa sabula min ye jamana faamaw fana n'i y'olu ɲininka olu y'a jira k'a fɔ sariya dɔ de bɛ yen min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ i k'a dɔn lɛkitari hakɛ fɛfɛ dɔ de bɛ yen buna hadamaden man kan ka sigi yen cogo si la o de lakɔlɔsilen don ka bila pankurun kama ka taa so lahawtabaw jɔ ye k'o kɔni ye sololen ka bɔ nka i ma taama ko in kɔni a bɛɛ lajɛlen u na ci i k'a dɔn jamana ka sariya kɔnɔ sabula Mali ka pankuru jiginyɔrɔ a yɛrɛ lisansi n'o ye sariya gafe min b'a to diɲɛ yɛrɛ bunakun pankuru ka se an fɛ yan Jabate k'o de dulonnen bɛ nin ko in na o tuma ko in kɔni kɛlen don sɛkili sabasiri ye don n'a nataw la jamana in kɔnɔ a mana kɛ da o da la o tuma a na di maaw ma ladiriya kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli la bɛnko la maa minnu bɛ fiyɛfɛn kɔnɔna la Amadu Eli Konare ni mansin donna nin so bɛɛ la k'a bɛɛ yara k'a kɛ kɛnɛlankolon ye walahi i bɛ kuma wɛrɛ mɛn Mali kɔnɔ tuguni n b'o f'i ye bi dɛ nka min b'an gan kamana a bɛ kɛ cogo di Amadu Eli Konare sɛmana maaw ko administration continuité fanga dɔ ye baara dɔ kɛ fanga dɔ ka na o lagosi o kuma o k'o ɲɛfɔ an ye papier mun b'u bolo papier wari bɛ trésor kɔnɔ o tɛ administration fila ka baara ye maire dɔ na boli ɲina o tɛ administration fila ka baara ye a ka gɛlɛn o jamana kelen kɔnɔ papier bɛ maaw bolo yen a bɛɛ wari bɛ Mali trésor kɔnɔ o kuma ko in gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara dɛ Amadu Eli Konare dɔ na ci ka dɔ to wa a ko kɔni bɛ yen sa dɛ kɛnɛ mun bɛ ka fɔ ni mansin donna la i bɛ kuma wɛrɛ mɛn Mali kɔnɔ ministeriya ka di nka ne tɛ jɔnkɛ jara ka ministiri so ne t'a fɛ bi ni bɛ bi i tɛ sunɔgɔ wallahi sunɔgɔ ka haramu y'a ɲɛ na Amadu Eli Konare so kelen jɔ wari i bɛ so jɔ la i bɛ so jɔ cogo dɔn siman bɔrɔ kelen san ka so jɔ jamana ka yamaruya d'i ma ka sɛbɛn d'i ma e k'o so jɔ i ka maɲumako warini k'o bɛna ci don kelen fatɔ bɛna caya Mali kɔnɔ dɛ i b'a dɔn min yɛrɛ fana ye min y'an dɔrɔn nin bɛɛ la maa minnu ye dugukolo feere olu balolen don nka ko in daminɛ ni sisan cɛ hali an ma jamana ɲɛmɔgɔw suwa kan mɛn ka ɲɛsin olu ma o de bɛ ka ko in dɔ gɛlɛya u ka ko ɲɛ n'o tɛ maa o maa bɛ yen n'o ye dɔrɔmɛ kelen minɛ ninnu bolo ka jamana ka sariya sɛbɛn di k'a y'aw sigi ni olu minɛ bɛ k'u bolofɛn bɛɛ daraki olu ka bolofɛn min bɛ miliyari bɔ k'aw d'u ma ko mun ye yɔrɔ lankolon feere a ma olu filɛ nin ye dɔ tun bɛ bɔ ko la o Amadu Eli Konare an tɛ nin ko in munumunu yɔrɔ cɛya maaw sigicogo tɛ kelen yɔrɔw la dɔw bɛ yen a fɔra ko maa tɛ sigi yen nka yɔrɔ dɔw bɛ yen o tuma jamana yɛrɛ y'a lajɛ ka maaw sigi yen o jamana kelen bɛ kala k'o ci ka tila k'o ci tuguni ko in ka ɲɛɲini kow kɛcogo tɛ kelen dɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a yirala k'a fɔ fo jɔn buru fiyɛ don maa tɛ sigi yen nka yɔrɔ dɔw bɛ yen jamana yɛrɛ de tilala k'a lajɛ ka maaw sigi yen n'i ko k'i b'o fila gosi bere kelen na a ka gɛlɛn Amadu Eli Konare i bolo don ne bɛ n bolo don aujourd'hui Fasiriba n'o ye la rédaction Amadu Eli Konare a ko Mali farafin furabɔlaw Amadu Eli Konare u dusukun tɔrɔlen bɛ Fasiriba ko u ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye association a bambara Amadu Eli Konare o ɲɛma
Baba Kasoge Amadou El Konade anaka jama u dusukun sɛbɛkɔrɔ tɔrɔlen bɛ min ye professeur Orokia Sanogo kɔrɔ Sanogo Farsiba ko ako n'i y'a lajɛ adamaden bilakun tɛ jɔyɔrɔ la dɔwɛrɛ ye i bilala la min kama i ka se ka dugudenw ɲɛji cɛ a ko an bɛ don min na ko bi a kɛra jigi waro ye Farsiba ko a ko n'i y'a lajɛ ale yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa ɲininkali ta sabu nin ko ɲuguɲugu cayara kosɛbɛ a ko Baba Kasoge min ye farafin furabɔlaw ka ɲɛma Amadou El Konade jɛrɛjɛkulu bɛ n'o ye association Abangara ye o kuma a ka ɲɛfɔli kɛ sabu a y'a yira k'a fɔ olu ka tɔn in kɔni Amadou El Konade u sigikun tɛ fila ye o de ye farafin fura ye ni ka don ba la a ko farafin furabɔla yɛrɛ ye jɔn ye a ko n'i y'a lajɛ lawale la an ka jamana in kɔnɔna la maa min ye farafin furabɔla ye o ye du la maakɔrɔba ye cɛ b'o la walima muso b'o la Amadou El Konade a ye waati jan kɛ furabɔ la kilisi dumanw b'a da kɔnɔ n'a ye min fɔ jiriko la u b'o sɔrɔ cogo la Fasiriba ko Amadou El Konade n'i y'a lajɛ wari ɲini tile na farafin furabɔla cayara jiri dɔnbaa cayara Amadou El Konade nafolo ɲinibaa cayara Amadou El Konade dɔw yɛrɛ kɔni b'u bolo fa bugurijɛ mugu la k'a d'i ma o kuma k'u kala ka k'o ye jiri ladɔn dɔ ye o kuma i bɛ taa si ka mun ka si ka ko foyi i tɛ nɔ ye a b'i ka ko tɔ de ka tila k'a tɔ bɛ gɛlɛya a b'i ka ko tɔ de gɛlɛya Fasiriba ko maa minnu b'o ŋanamu la Amadou El Konade olu ni mobilibaw bɛ ɲɔgɔn na u ni bazɛnbaw ni sobaw bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kisɛ t'u ka jabala Amadou El Konade olu de bɛ ka toit tiɲɛ ta ne ka farafin furabɔlaw sɛgɛrɛ o kuma min ye a dɔnba lakikaw ye olu ka tɔn n'o ye Katema ye Katema ɲɛmaw wulila k'u jɔ ni ka ntanan gosi u y'a yira k'a fɔ min ye jɛgɛ toli kelen o de bɛ jɛgɛ tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Amadou El Konade k'olu kɔni bɛna wuli k'a ɲini département yɛrɛ ɲɛma fɛ n'i ye ministère de la santé lajɛ Amadou El Konade a ka bolofaranw bɛ n'o ye INRSP ye u kɛmɛ ka farafin furabɔlaw ka ɲɛmayaso min sigi ye ni k'o ɲɛma ta ka kɛ Worokiya Sanogo ye k'a kɛmɛ ka gɔlɛ don baara la Fasiriba ko Worokiya kelen Fasiriba ko Amadou El Konade min ye Worokiya ye a hakilina juru cannen bɛ kosɛbɛ a kalan bɛɛ farafin fura a b'o sidɔn kosɛbɛ Amadou El Konade nka ko keleku bɛ fɛ ka don a ka baaraw la sabu n'i y'a lajɛ a sigikun ye min ye o kuma n'o tɛ ka bolo da o kuma nafa t'a sigili la bilen n'o tɛ k'a fɔ ko Worokiya kɔni t'a ka baara dɔn yan ko kalasi o kuma t'a la Fasiriba ko min ye Worokiya ye ani farafin furabɔlaw dɔw don bɛ janfa la o kuma min ye cuwa tiɲɛ ye k'o ta ka farafin furabɔlaw sɛgɛrɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di ji ma jifilen sera a min ma kamana bɛ guwan ko kɛmɛ Worokiya ta ye maa min sigi kun ye ka nin kura fiyɛ farafin furabɔ la Amadou El Konade o bɛ k'o tɔ boso pasa a ko bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a lajɛ Amadou El Konade waati tɛmɛn'o la a ko min ye farafin fura ye a tun bɛ to ka ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ laboratoire kɔnɔna la n'a ka ɲi walima n'a man ɲi Amadou El Konade o tun ye waati tɛmɛn'o k'o ye a ko an bɛ don min na ko bi o kuma tɛ a la o kuma farafin fura fɛn fɛn ne bɛ tabaliw kan a bɛ bɔlɔn furancɛw kɔnɔna la o kuma maa min tilela n'o ye Aruna Keyita ye Amadou El Konade ale kɔni tun b'a wajibiya waati bɛɛ wa k'olu kun jɛmɛ ni o ye n'o ye Baba Kasoge ye u ka farafin fura k'a ta ka don n'a ye laboratoire kɔnɔna la k'a lajɛ min ye fura lakika ye n'a bɛ maanifin kɛnɛya nka ko Worokiya mago t'o la o kuma Worokiya kɔni kɛmɛ ka bɛɛ to i yɛrɛ ma ni dun ye bɛɛ to i yɛrɛ ma o kuma ko dɔ gɛnfɛn bɛ kɔ a la Fasiriba ko min ye o y'o ye an ka jamana in kɔnɔ farafin fura ko musolaka t'a la abada n'i ma k'a kɛcogo la i tɛ nafa sɔrɔ a la i t'a dɔn Worokiya o kuma k'a kɛmɛ ka farafin furabɔlaw k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na Amadou El Konade ani dɔw da bɛ file kelen na o kuma dɔw bɛ olu t'a ka maa ye a ko maa min kɔni nakun ye ka maanifin kala ni ka tila ka fura ɲini bana la n'o kɛmɛ maanifin fara ɲɔgɔn ye Amadou El Konade ko o kuma min ye jamana minisiri ye a ka wuli joona joona a ka jɔ ko nɔn tɛ sini ma ko farafin furabɔlaw kɔni bɛna duloki bɔ ɲɔgɔn kama n'o dun kɛra ko damandi Mali la a ko farafin jiri ye fɛn belebeleba ye Worokiya kɔni kɛmɛ ka se ka danfara don maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko danfara don ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kɛ nisɔndiya kɔnɔ cogo di maaw to furuku la ɲɔgɔn kɔrɔ Fasiriba ko maa minnu bɛ yen n'u tɛ farafin fura dɔn min ye farafin furabɔla lakikaw tɛ Amadou El Konade ko ni Worokiya bɛ kuntilenna kelen na minnu y'a lakikaw yɛrɛ ye a kɛmɛ k'i kɔ don olu la a mago t'olu la Fasiriba ko o kuma Worokiya a k'i tile a ka bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ walima a ka taa ka bɔ yen Worokiya k'a b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ni Worokiya bɛ fɛ a ka mɛn a sigiyɔrɔ la o kuma k'a tilen joona a ka tile o kuma Amadou El Konade o kuma min ye Worokiya Sanogo ye Amadou El Konade danaya mun taara ka da kan o kuma k'a jilaja kana bɔ Mali ka danaya minɛn kɔnɔna la n'o tɛ min ye farafin furabɔlaw ka tɔn ye Amadou El Konade k'u dimi b'a kɔrɔ dɛ farafin fura i b'a fɔ i t'a dɔn bana ma ni minɛ sɔgɔmada fɛ jiri b'a kɛnɛya wula fɛ
jiri yɛrɛ jona kunnafoni filɛ an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli don bon a dɔnbaliya ye dibi ye a bi basɛn badunnaw ni mobili badunna ninnu a bɛ girin o de kɔ n'o tɛ n'an ka kunɲɛ d'i ma bi mun bɛ kunjɛ la kunjɛ cuwangɔrɛ bilen balaza ani galama a pɛti konare d'i ma a fɔ n ye maaw sigilen bɛ k'i ma kɔnɔ a fɔ n ye d'i ma a banna mun bɛ kunjɛ la nka minnu bɛ yen n'olu ma t'u sigi arajo la ka i kɔrɔtɔlen don mun bɛ kunjɛ la bɔ min kunjɛ de d'i ma i bɛ kelen de di yan sisan maliden kelen o kelen maa minnu bɛ k'a lamɛn maliden kelen o kelen i bangena don min o don ɲini k'o dɔn i kana n'o yiri bɔ k'a d'i ma tu fila t'a la ka tu kelen d'i ma kunjɛ mako kelen dɔrɔn fɔ n ye maaw bɛ k'i lamɛn o de f'i ye ka kunjɛ ɲini k'a d'i ma k'i garisɛgɛ kɛ tɛmɛ a banna thérapeute an ka taa Bɛlɛdugu jayi dogolen b'an na dɛ cɛ kelen bolo caman samali bɛ worokiya ninnu da la o nin fɔra n ye o foronto mana kɛ cogo cogo awɔ tisɔntani b'a la maa kɔni e tɛ se ka bɔ Bɛlɛdugu ka mɔ Bɛlɛdugu Bamandugu la ko e tɛ yiri dɔn o fana ye tiɲɛ Jabate fini yɛlɛma min ma i bila o la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o n'a kɛ bolojun yɛrɛ ɲɛna ye i bɛ jiri dɔn awɔ ka siyɛnin dɔn ka banni dɔn an bɛ siyɛnin min dɔn e t'o fɛ o e ka silamɛya ka bon kojugu i bɛ jiri dɔn i bɛ siyɛnin dɔn i bɛ banni dɔn i bɛ sɔn siyɛfini faali mɔ bi wa e bɛ bakɔrɔnbilen fa bi wa k'an ka kɔlɔsi to n bolo an ti kelen o la bi dɛ a fila ti bɛɛ dɛ i bɛ sira kelen de taama o tuma a b'a ka siyɛnin minɛ n'i ko kɔlɔsi i b'i ɲɛsin o ma nka k'a kɛ e bɛ kɔlɔsi ta kɛnɛ ma su fɛ siyɛnin b'e bolo wa o ti bɛn dɛ an y'o to a bolo i bɛ kelen de taama an bɛ to n'an ka kɔlɔsi ye i bolo don n'an bɛ kunɲɛ d'i ma o ti fɛn jɛ o di yan Jabate kunnafoni sɛbɛn info 7 Yusufu Sisoko badabada Yusu nin ye Yusu ka sɛbɛn ye Yusu ko i k'a dɔn min dɔn o ka d'o ma o k'o ɲɛfɔ o ka kɛ i k'a dɔn jamanadenw u ka lafiya ye a ko an bɛ donni min na i ko bi Jabate ni gɛlɛya dɔ bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya dɔ bɛ i k'a dɔn sirabaw dala bɛnniko ɲuman sira dilan ani i k'a dɔn sira fiyɛfiyɛ ɲumanw minnu bɛ malidenw ka taa ni ka segin nɔgɔya yɔrɔw bilali ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya belebele dɔ bɛ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ale jigi b'a kan jamanaden caman jigi b'a kan min ye nin cɛmancɔrɔ fanga min filɛ n'o ye transition ye yala ale tɛna se ka fɛɛrɛ kɛ sa yɛlɛmaw ni sariya kura minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sirabaw dala bɛnniko ɲuman siraw tɔbɔtɔli ni sira kuraw dilali ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn ta o la min bɛna kɛ badabada ye sa wa o ɲininkali tɔ min sigilen don info 7 kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla Yusu Sisoko ka fɔ la Yusu ko i k'a dɔn kabi san 7 bɔɲanko Mali bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ jɔsen caman na nka Jabate gɛlɛya min bɛ yen ni o ka jugu kosɛbɛ n'o bɛ dankari i k'a dɔn sɔrɔ sabatili ani jamana bilali ɲɔgɔn na o de i k'a dɔn siraw ni yɔrɔ lasɔrɔli ko gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta min ye i k'a dɔn siraba lahawta minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen tigɛlen don a kan bi k'a fɔ siraw sɛbɛkɔrɔ tiɲɛlen siraw kan ka labɛn ni fɛɛrɛ bolo minnu ye gɛlɛyaba bɛ o la min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn waati ani waati walasa aw ka dugudenw ka sira sɔrɔ fo aw k'aw kɛlɛkɛ fari de da i k'a dɔn ka wuli a dara k'a fɔ ten ka misikili yira ne m'o kɛ i k'a dɔn jamana faamaw ɲɛ tɛ se e ka sira ma a ko nin ye gɛlɛyaba ye Yusu ka fɔ la a ko a bɛɛ n'a ta san o san sariyakisɛw kɔnɔna la min ye i k'a dɔn sira kilomɛtɛrɛ 25 ani 395 i k'a dɔn olu de kan ka labɛn jamana fanda ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minnu na kilomɛtɛrɛ i k'a dɔn 500 ani 775 olu kɔni ye i k'a dɔn sira labɛnnenw ye i k'a dɔn manaji bɛ minnu kan na min ye kilomɛtɛrɛ 19 620 ani Jabate olu kɔni ye siraba bilennu ni siramisɛnnu ye minnu kan ka dalabɛn an ka jamana ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ awa malidenw ka bilala sefa wari miliyari caman de bɛ ta ni nka i k'a dɔn bila sirabaw dalabɛnni ko la nka yala musaka in mi don a donko fɛ wa ɲininkali tɔ min o de sigin bɛ sɛbɛnnikɛla ko sa n'i ye sigaɲɔgɔnya kɛ Mali ani kɛrɛfɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔko ani k'a dɔn k'a fɔ jamana yiriwali gɛlɛyaw la sirako kɔni ta degunba de bɛ Mali kan a ko a bɛɛ n'a ta minisiri min bɛ bi n'o ye minisiri Maganfili Dabo ye maa ye k'a dɔn cuwajaba bɛ maa min kan maa min don ni danaya yɛrɛ belebele bɛ a kan k'a kɛ sirako ani k'a dɔn dugutagako dulɔmagalajɛ o tuma k'o tɛna kɛ fɛɛrɛ ye transition in kɔnɔ ani k'a dɔn sirako dɔnniya n'a fɛɛrɛ bolo minnu b'a la a ka se ka sariya jɔnjɔnw sigi sen kan ni olu boloda walasa i k'a dɔn Mali ka badabada sirako lafiyaw o bɛ se ka sabati wa ale min bɛ kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ ka yiriwa kuru kara bɛɛ sabati sɛbɛnnikɛla a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw tɔmisɛn info 7 Yusu Sisoko a ka fɔ la a ko
ame doni mina iko bi ni siraw lajɛ Mali kɔnɔ ale ye yɔrɔw bilali ɲɔgɔn na fɛrɛ jɔnjɔn wa sigida yiriwali sɔrɔ ko nasira ni fɛn caman na a jɔse ka bon o la kosɛbɛ ko o de kama i k'a dɔn jamana ka musaka fanba caman bɛ o de bɛ bila i k'a dɔn siraw labɛnni sira kuraw dilali a n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ni sira tɔbɔtɔli kow la wa jabate waati tɛmɛnenw na Mali ye fɛɛrɛ kɛ ni ka sariya gafe dɔw ni fɛn dɔw ta minnu bɛ kɛ sababu ye k'a ta o don na ka bila bi la n'a baaraw kɛra a ɲɛma i k'a dɔn Maliden bi lafiya sira jɔnjɔn ko la a ko k'a daminɛ min ye i k'a dɔn waati dɔw la fo ka se sa 2021 ma bi wa sariya ba caman tara ina fɔ farafina woroduguyanfa jamana sariya tɔw bɛ cogo min na ni ka sirako dala bɛn ni baaraw kɛ o de kama o nana bɛn i k'a dɔn a wa sefa wari miliyari 120 bɔɲango i k'a dɔn o de bilala sirabaw dala bɛn ni kama i k'a dɔn ɲinan sa ani Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yala sira ni min bɔlen filɛ nin nafolo min kasabi min bilalen filɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔla nin tɛ nafolo ye min bɛ se ka Maliden lafiya sirako la wa sira kura dilali sira kɔrɔlenw dala bɛnni nin nafolo in n'a donna dongo fɛ wa jabata a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen lafiya kayi k'a susa fɔ tawdeni i k'a dɔn nka ko gɛlɛya bɛ dɛ gɛlɛya yɔrɔ jumɛn baara min kan ka don min da fɛ bɔ jabate n'o ma don da fɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya Yusu ye hakili jigin kɛ a ko min ye kabi novembre kalo tile 2 san 1993 i k'a dɔn sariya kura dɔw tara minnu min nɔgɔyaba don sirakow la bɔ jabate o dɔw nana bɔ fɛn dɔ la a bɛ fɔ min ma autorité routière n'o ye AR ye kabi sa 2000 o sigira sen kan bɔ jabate musakaw donna o kow da fɛ bɔ jabate ka na ni yɛlɛma kuraw ye sirabaw cakɛda bolofaraw labɛnni na a bɛ fɔ min ma direction nationale des travaux publics en direction national des routes n'o ye DNR ye olu yɛlɛmana ni ka o kɛw ye a ko min ye yɛlɛma kura dɔ fana nana création du service des données routières n'an ko a ma SDR san 2002 o fana sigira sen kan a ko min ye ka yɛlɛma kuraw don olu baarada ninnu bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ min ma programmation et la supervision jateminɛw ka kɛ ka bolodali jɔnjɔnw kɛ sɛbɛnnikɛla ko fana i k'a dɔn cakɛda wɛrɛw sigira sen kan agence d'exécution des travaux d'entretien routier n'an ko a ma AGEROUTE kabi san 2004 a ko nin yɛlɛmali fɛn o fɛn kɛra bɔ jabate sariya kisɛ dɔw de tara min ye i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko min ye i k'a dɔn directive numéro 11 2009 CMUMOA du 25 septembre 2009 ninnu kɛra i k'a dɔn k'a fɔ farafina woroduguyanfa ale ka dugumisɛnnin minnu bɛ olu faralen don ɲɔgɔn kan ni ka sariya minnu ta sirakow dala bɛn ni koɲɛw la nin bɛɛ sariyaw de taara bɔ jabate a ko ni y'i sinsin ninnu kan k'a fɔ de sariya ko la min ka se ka sira dala bɛɛ ko sariya den tɛ Mali la dɛ nka fɛn minnu kan ka kɛ olu doncogo n'u bɔcogo bɔ jabate o gɛlɛyaba de bɛ yen a ko fangabulon o fangabulon bɛ yen n'o sigira Mali la n'o ye régime ye fɛn o fɛn mana bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ bolo don bɛɛ bɛna hakilina dɔw ta nka min ye hakilina bila belebele kan ka kɛ min ye wajibate o ye fɛɛrɛ ka kɛ Maliden bi lafiya sirako la siraw ka bɔ ni k'u dala bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a ko de ye lafiyaba ye a ko min ye san 2020 coup d'état min kɛra août kalo tile 18 transition min sigilen filɛ nin ye transition laadala ale de kan ka kɛ sababu ye ka sariyabaw ta sariya minnu balannen don ni politiki ɲɛmaaw tɛ se k'a ta transition maaw de kan ka se k'olu ta ni k'u jɔ i k'a dɔn i ko fɛn ma kɛ a ko yala nin waati in dɔw ye wa u ka fɛɛrɛw ni jɔnjɔnw bɛɛ sigi sen kan sariya fɛn o fɛn balannen don siraw dilanli ko ɲuman na ani degun min bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ jamanadenw kan jango Magafili Dabo min bɛ yen bi n'o ye ministre ye ale bɛ nin yɔrɔ in dɔn cogo min na danaya min b'a kan i k'a dɔn n'a y'i sinsin o kan i k'a dɔn k'a ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw bɛɛ kɛ wa jabate k'o bɛ kɛ sababu ye Maliden bi badabada lafiya mun ɲini o lafiya o ka se ka sɔrɔ cogo min na n'o tɛ an bɛ bolo min kan n'an tora ten an bɛ to dinga dɔ de la sirako la a bɛ kɛ san o san salon ka fisa ni ɲinan ye a ma sɔrɔla k'a fɔ musaka hakɛ min bɛ yen n'a bɛ bɔ jamana fɛ n'a donna sira dilali jɔnjɔ la k'a don sirakuraw dilali la bɔn jabate Mali k'a ta buguda misɛnninw ni dugubaw hali anw ka dugu la sira bɛ susa ka taa bɛɛ la kunnafoni filɛ an ye min bɔ info 7 kɔnɔ Yusu Sisɔgɔ ale ka sɛbɛn don kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bajabate bɛɛ bi giri a kan nka bɛɛ ni a man kan bala cogo bɛɛ de tun Amadu El Konare ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura a don la référence fasiriba n'o ye Léon et Kanouté a ko min ye ministre de la refondation Kanouté i b'a ye k'a fɔ a kɛ mɛ ka sɛbɛkɔrɔ sɛbɛnni kɛ fasiriba ko Amadu El Konare e camancɛ fanga la bolodenkɔni taara ka ɲɛsin maa min ma ni ka sigi o jɔyɔrɔ la o de ye Mamadu Mohamed Kulubali ye Mohamed Kulubali wele bilala ma Amadu El Konare ni ka yira k'a fɔ Mali kura ko min jɔliko kuma bɛ da kɔnɔ a ka kɛ lakika yɛrɛ a ka waleya
fasiriba ko min ni ministère kɛrɛnkɛrɛnnen don Amadu El Konate n'a ma k'a fɔ ko jamana bɛ lombo lamba la a ka kan jamanadenw ka ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn faamu ni ka bɛn kan kelen ma Amadu El Konate ni ka tila ka dusukun sanuya Mali kura ko kuma min bɛ da kɔnɔ su fara tile kan o ka k'a lakika yɛrɛ ye Amadu El Konate a ko Mali kura bɛ se ka jɔ wa fasiriba ko o ye ɲininkali tomi ye nka min ye ministre ye Mamadu Mohamedi Kulubali ale kɔni bilakun ye min ye ale n'o baaraw kɛ ale n'o ɲɛfɔ jamanadenw ye Amadu El Konate nin waati labanw na kɛmɛ ka bɔ ni ka yira k'a fɔ o kuma ale kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ a b'a ɲini malidenw fɛ ale min ye an ka ministre ye min bɛna ni malikura hakilina ye o kuma an ka jɛ ni malikura ko ye an ka sɔn nka ne fɛnɛ bɛ ɲininkali dɔ de kɛ Amadu El Konate malikura maa minnu ye tiɲɛni jugu kɛ k'olu kɔ bɛ bɔ fiɲɛ na k'olu nɔ bɛ minɛ u nɔ minɛna ka ban yɛrɛ sɛbɛn dilanna ka ban tɔ tora u ka don kaso kɔnɔ k'u wele k'u ɲininka o ma kɛ fɔlɔ joli bɛ sumaya nɛn kan réconciliation di o ma kɛ fɔlɔ réconciliation dɔw bɛ yen Amadu El Konate bingani taara k'olu sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔn o kɛra o kuma yafama k'olu ma olu fana ma labila a fɔra k'olu ka yafa ka kɛ dɔw ma o fana o bɛ se ka kɛ wa joli tɛ suma nɛn kan a ka gɛlɛn maa dɔw ye faso miliyari buruja ka tilaw ni ɲɔgɔn cɛ a caman an sigilen ɲɛ b'u la u n'u ka vɛsi n'u ka dulokibaw u n'u ka parado fo b'u nɛn bɔ maaw la malikura bɛ jɔ min a ka gɛlɛn transition daminɛ ni bi cɛ an ɲɛ bɛ kow la a bɛ ka kɛ maaninfinw hakilina ye wallahi a tɛ ka kɛ maa si hakilina ye a ka gɛlɛn ministre kɔni a bɛ k'a dalamaga Amadu El Konate fasiriba n'o ye Lion Kanute y'a yira k'a fɔ ko ministre y'a yira k'a fɔ ko baara minnu b'ale bolo a belebele dɔ ye mun ye o de ye Mali ka constitution kura nouvelle constitution du Mali sariya sunba ka yɛlɛma don la Amadu El Konate o kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ sariya sunba min b'an bolo 1992 Amadu El Konate ko kɔrɔla ka ban fɛn dɔw b'a kɔnɔ k'olu kan ka bama yɛlɛma fɛn dɔw b'a kɔnɔ dɔ kan ka fara olu kan a ko n'an tora ni Mali ka sariya sunba kɔrɔlen Amadu El Konate digi bɛ kɛ Mali la sabu a na kɛ ni fɛn dati kɔni banna ko n'i y'o dun a bɛ mun de ta k'i sɛgɛrɛ a bɛ maa bana fasiriba ko Amadu El Konate joona yanni transition bɛ kun cɛ ni ka don kalafili kura kɔnɔna la a ko siga kɔni tɛ min na bɛn mina kɛ kan kelen ma ni ka Mali ka sariya sunba fɔlɔ kura dɔ kɔni k'o dilan o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko boloɲɛ saba wɛrɛ bɛ yen min kɔni ye fasoden ɲumanya kumakan mun bɛ daw kɔnɔ a ka k'a lakika ye a ka bɔ da kɔnɔ kuma la maa minnu ye marabaw ye Amadu El Konate u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min kan ka kɛ u k'o kɛ min man ka kɛ u kan'o kɛ Amadu El Konate ko de b'a to dugudenw bɛ daw la fasiriba ko seko ni dɔnko mun bɛ Mali la Mali yɛrɛ k'o waleya ten sa ko dɔ kɛra jajiri pasa la fasiriba ko Amadu El Konate ni hakilina taara ka ni saba sɛgɛrɛ a dɔ bɛ dɔ la kuma mun bɛ ka fɔ a tɛna kɛ ziirinda gansan ye o kuma kisɛ n'a ye a la nka n'a dun ma k'o kɛcogo ye o kuma min kɔni sigikun kɔni k'o tɛ ministre la dɛ sabu a bɛ fɛn kun a tɛ fɛn mun sɔn kan dɔn min ye malikura ko mun bɛ da kɔnɔ a malidenw n'a kanu dusukun na wa ɲɛmaa minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ nin waati la olu n'a waleya cogo la wa o kuma min ye malidenw ye u bɛna malikura ko baara boloda cogo di Mali constitution kura bɛn bɛna kɛ jumɛn ni jumɛn ma a ko ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la référence kɔnɔ Lion Kanute ale ka sɛbɛnni don jabate bamananw b'a fɔ maa man ka basi jalan k'i da min ɲiginɲi t'i da kɔnɔ n'o tɛ a bɛ kɛ basi b'i da nka i ɲɛ guwan bɛɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant min ye i k'a dɔn k'a fɔ Fale Kulubali a kumana Fale ko a bɛɛ n'a ta Mali bilama i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka ca kalo damadɔ ye i k'a dɔn foyi de sabatilen tɛ i k'a dɔn transporteur u n'u ka ministreso maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ h'a ka ja jamana faama kuraw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ transporteur routier syndicat de détaillant i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka dusumakasaya jira a jabate min ye sa jakusara tile 3 baara bila i k'a dɔn o daminɛna bi sɔgɔmada in na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko k'a daminɛ bi la sini ani sini kɛnɛ i k'a dɔn kɔni Mali kɔnɔna la a circulation na to mobili misɛnnintigiw ani sennamaw maa minnu bɛ yen n'u dayirimɛ dulonnen don sotaramani na taxi kamiyɔnba minnu bɛ taa jamana wɛrɛ ka taa maaw la logow ni minanw ni pomme de terre ta a jabate a bɛɛ lajɛlen na jɔ kaki sɛbɛnnikɛla ko a sababu ye fɛn jumɛn ye kabi janvier kalo tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ ti ɲɔgɔn na kiri kana wacija o sabatilen don ministreso min ɲɛsinnen don dugutaa ko ani syndicat jɛkulu minnu bɛ transporteurs kunna a ko samasumali bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na a jabate sariya kura dɔw fɔra an ka jamana faamaw fɛ kabi lawale min ye Mali ni jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni jɛɲɔgɔnya an bɛɛ bɛ kumako kelen na k'olu kɔni ye sɛbɛn dɔ ta sɛbɛn minnu na fɛɛrɛ ka kɛ i k'a dɔn péage a taa ni ka segin i m'a tɛmɛ waati o waati tɛmɛnko hakɛ fɛn o fɛn
bolimafɛn den kelen o den kelen a bɛɛ lajɛlen ka sara i taatɔ i natɔ i k'a sara sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔra don min maa minnu bɛ yen n'o ye transporteur ye bon a jaba tɛ a kɛra i ko ye kabakuru fili tɔrikulu cɛ ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn ye wo ŋaladen ni wo in ba an tɛ nin tigɛ foroko ni natɔ a dogi sira la o de kɛra u ka kuma ye o kama min ye ɲɔgɔn ye u bolo dara nka ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn kɛra bon a jaba tɛ i k'a dɔn bɛn ma kɛ fɔlen na i k'a dɔn transporteur bɛ min ɲini jamana faamaw ye min sariya mun da nin ye u ka nin bila jɔ ye a nɔɔni na baaraw b'a la ka kɛ cogo kɔrɔ mun na transporteur yɛrɛ tun bɛ ka gɛlɛya kɛ k'u k'a kɔrɔta ko dɔ ka bɔ o la n'a fɔra dɔ wɛrɛ nana fara a kan min ka jugu ni kɔrɔlen siɲɛ 100,000 bon a jaba tɛ k'o ti bɛ bi o ti bɛ sini jamana faamaw yɛrɛ ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn e tɛ se ka kɛ kɔmɔ k'e tɛ kɔmɔ ko sariya bato Mali ni jamana misɛnnin minnu fɛrɛlen don ɲɔgɔn na bɛnkan dɔ de bɛ sirabaw ngalazo ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye i k'a dɔn o de bɛnkan batura jamana tɔw la anw ka Mali kɛ mɛ jamana murutilen ye min tɛ ka se k'o bɛnkan lawaleya o kuma cɛmancɛ fanga minisiri min ɲɛsin bɛ dugutaga ko ma olu y'a kanu sa ka sɛbɛnfura in ta jamana faamaw ka danganaya kɔnɔ min ye i k'a dɔn péage saracogo kura i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i bɛrɛ bɛn a mɔ kabi marisi kalo tile gale bon a jaba tɛ ko in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya mɛn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye ɲɔgɔn ye caman kɛra k'a daminɛ jamana ɲɛmaaya so u n'olu ma bɛn a la u ko pɛtu ka na se minisiri yɛrɛ ka jaba la bilasiraliba kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ale kɔni y'u kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ bon a jaba tɛ lɛrɛ caman u ye sigikafɔw bolo da u k'u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ olu bɛ fɛn min ɲini bi bon a jaba tɛ o ye k'a dɔn jamana faamaw ye sariya min da nin ye n'o ye olu sɛndikaw doléance ni laɲini min bɛ u bolo u ye sariya min da péage i taatɔ k'a sara i natɔ k'a sara u k'a dabila jɔ ye u k'u ti sɔn a ma min ye bɛnnu ni bɛlɛcɛ bɛnnu ni bɔgɔcɛ bɛnnu ani minnu bɛ n'olu bɛ na ni maaw bolo minɛnw ye n'o ye marchandise ni sanni feerefɛnw ye olu ka diyakusa peseli basigiliba kan bon a jaba tɛ k'a dabila u ti sɔn a ma a ti foyi lase olu ma dɛgɛ ma a ko i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn a wa pɛrɛmu yɛrɛ dati ko min samasamali bɛ yen ko k'a bɔ i k'a dɔn san hakɛ dɔ la ka taa san hakɛ dɔ la i k'a dɔn jamana faamaw ka jisumanniw koliji la o ko la polosiw bɛ degun min da u kan siraba kanna na gendarmew bɛ degun min da u kan douaniers eaux et forêts i k'a dɔn o lɛnbo hakɛ min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn i bɛ taa jago la i bɛ taa duguta la nka bon a jaba tɛ i bololɔngolo de bɛ n'i sigi n'i ka mobili ye i k'a dɔn k'u ti jɛn n'a ye a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye gɛlɛya ye min samasamali b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka u ka sigikafɔw wulila fɛn min kan a t'u ɲininaw fɛ u kɛlen don ka i k'a dɔn tile saba baara bila min kɛ k'u kana kɛ u k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ ni bɛn bɛn ma kɛ fɔlen na dugu kɔni jɛra ka sɔrɔ sotarama dɔw kɔnna k'u fili sira kan nka an bɛ waatinin min na i ko sisan bon a jaba tɛ sotaramaw jɔmɛ kɛlɛw sofɛriw ni pasagew bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na sofɛriw yɛrɛ kɛn bɛ ka teda sigi ka ngɛlɛnzo yɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye moto taxitigiw ye olu b'a la k'u jɛniyɔrɔnin fi i k'a dɔn dogodogonin dogo kɔnɔ nka parandiw fana bɔlen don k'olu bila i k'a dɔn kɛnɛ kan n tɛ dɛgɛ fɛ wa a tɛ nɔɔni ɲɛna maa o maa bɛ yen ne yera ko maa kelen b'i kɔfɛ hali bɔ a ma jigin n'i ye maa dɔ don e kun n'e ma kunnaja u bɛ lajigin k'aw tigi sama ka bɔ i kun o taara o i ti maa de ta ko a yɔrɔ la transporteur kɔni parandiw bilalen dugu kɔnɔ olu b'a ɲɛɲini wa Amadu i yɛrɛ bɛna to n bɛ taa dugu kɔnɔ sisan n'i taara o tuma n'i bɛ bɔ sisan n ka nombre ye mɔgɔ joli mɔgɔ 5 n bɛ mɔgɔ 5 cɛ sisan hali n'u ye maa kelen y'i kun n'i ka so ni i k'a dɔn k'a fɔ gwatigimuso tɛ u b'o labɔ u b'o bila kɛnɛ ma n bɛ mɔgɔ 5 ta sisan fo Lafiyabugu kan'a kɛ ka bɔ Lafiyabugu fo Kalaban sisan ni yɛrɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu El Konare awɔ e ko bi ta y'an t'o bila yan gɔngɔlaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o bɛ bɛn ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tiɲɛ ɲɛmaaso ye kunnafoni mun ta ka d'a ma awɔ n'i y'o minɛn siya ni ne ye tiɲɛ ni min ye minɛn dun siya ni i bɛ barika da i bɛ waleɲuman da awɔ Amadu El Konare an bɛ barika da an ka lamɛnnikɛlaw ye tiɲɛ an bɛ barika da an dɛmɛbaaw ye an bɛ barika da maa minnu ye maa minnu b'u ka cɛw bila ni k'a namɛ su fara tile kan u sara t'an bolo u ni ce Ala k'u sara Amadu El Konare an bɛ foli ani ta ni ka taa jara